An balima ni ɲakuma bi kibaran b'an bolo kala sa ma o de ko baarabila kudayi min tun bɛ sen na ayiwa kiiritigɛyɔrɔ la an ka jamana kɔnɔ o kɔni a ɲɔngirila kunu novembre kalo tile fɔlɔ kiiritigɛlaw ka hakɛ ɲini jɛkulu kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko min bɛ tali kɛ olu ka laɲini fila kɔni na ni o ye lakanako ale ni u ka sarako kɔni ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu kɔni ye u ni an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bɛnna fɔlɔ kɔni na ni o bɛ tali kɛ u ka lakanako kɔni na an b'a yirala k'a fɔ kɔni ko o kɔni hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye finitigi 337 o de bɛna fara ayiwa mɔgɔ minnu tun bɛ kɔrɔlen ka ayiwa kiiritigɛyɔrɔ ale ni kiiritigɛlaw kɔni kɔlɔsi min yɛrɛ y'u ka sarako ye ayiwa hakɛ ɲini jɛkulu min bɛ kiiritigɛlaw ka yɔrɔ kɔni na u y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu dara an ka jamana ɲɛmaa na tuma min na a kɔni ye kumaɲɔgɔnya kɔni kɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ o kuma ninnu kɔni na jamana ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ kɔni k'u ka da la k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye san nata kalo fɔlɔ ye ayiwa ko ɲɔgɔn ye b'a dɔ kɔni bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔ min bɛna kɛ sababu ye min yɛrɛ ye faso baarakɛlaw bɛɛ u k'u ka laɲiniw fɔ ani degun min b'u kan jamana yɛrɛ bɛ se ka min ta k'a ɲɛsin o ma walasa o kɔni y'u ka ɲɛnabɔ ayiwa hakɛ ɲini jɛkulu min bɛ kiiritigɛlaw ka yɔrɔ la olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu dara ayiwa an ka jamana ɲɛmaa la wa k'olu kɔni olu tɛ a bila u kunna ko ale kɔni bɛna u janfa u ka nin laɲini ninnu kɔni na o tɛmɛnen kɔ an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko ayiwa min yɛrɛ ye Dumanzana ni ale bɛ Bamakɔ an ka faaba la yan nɔ o kin kɔnɔna na min yɛrɛ ye tarata don sɔgɔma joona ye ni octobre kalo tile 30 ye ayiwa walejugu dɔ kɔni kɛra yen yɔrɔ la kibaruya minnu kɔni sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko mɔgɔ 3 ni olu bɛɛ tun ye fa kelen ba kelenw ye ayiwa olu bɛɛ kɔni bɔnɛna u ni na ayiwa nin don kɔni na ayiwa nin ko ninnu ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ a yirala k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye Dumanzana denmisɛnnin jɛkulu ye olu de tun bɛnna kan ayiwa kari tɛmɛnen k'a fɔ kɔni ko u bɛna jɛkulu dɔ bila sen kan min bɛna kɛ sababu ye ka to ka ayiwa lakana yala dɔw kɛ sufɛla la cogo min na binkani wale min calen bɛ u ka kin kɔnɔna na o bɛ se ka dɔgɔya walima o bɛ ban cogoya min na ayiwa o hukumu kɔnɔna la u kɔni y'u ka yala fɔlɔ kɔni kɛ ayiwa ntɛnɛn su ka dugu jɛ tarata la ayiwa o kɔni sen fɛ a yirala k'a fɔ kɔni ko u ye ayiwa maa 2 kɔni lajɔ ka sɔrɔ u bɛ moto la ayiwa muru ni ayiwa besew tun b'u bolo nka ni maa 2 ninnu kɔni a yirala k'a fɔ kɔni ko busew de tun don u tun kan ka taa ayiwa sogo san de la ni ka taa sɔgɔma joona fɛ ka taa o kɔni o feere ayiwa ninnu minɛnen kɔfɛ ninnu y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu tɛ maa lankolon ye wa olu ye u ye ko bɛɛ kɛ walasa ka se ka denmisɛnnin jɛkulu ninnu kɔni lasabali nka o si ma se ka bɔli kɛ fo waati min na yɛrɛ ninnu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu b'u kɔrɔkɛ wele o kɔrɔkɛ in nalen o n'a ta o ta ayiwa denmisɛnnin jɛkulu ninnu kɔni ma da ni maa 3 ninnu si la ayiwa kumaw kɔni yɛlɛla ɲɔgɔn kan fo a kɛra sababu ye denmisɛnnin jɛkulu ninnu kɔni ye ni maa 3 ninnu ci fo k'u bɔnɛ u ni na k'a da kan u y'u ta i n'a fɔ ayiwa maajugu dɔw ni u tun bɛ fɛ ka taa tiɲɛni de kɛ ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a la s'aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la